kono video do ba ke ka ciciyamma munum bu dambe kata sunnama ko min bu bolo ko qur'ana do bidia mogo do fana beto taku be profete noye ka sunna la gosi ka sunna mogo la gosi ku ka bidia sabati noye ko do ya fo ulu ye ko qur'ana do bu bolo ku deme ko ale ko atigima aha ambaw deme ka mogo wele ambe ka fara nyogun ka kake mi ambe min fuye nan farala auka au sunna mogo ka kaninke awa ni mauludu nana fana ka faranka an ka kede ko parce que difference ni mauludu chew ko ulu ye mauludu ke ko delila te ulu bolo ko au fana ye donde kere ya ko qur'ana do ko al chide make ko chide make sebo make ko delila ta au yere bolo ala ko ola ko ni mauludu nana be ka faranyo ka mauludu kede balma ambe mufo ala ko inna nahnu najalna dhikra wa inna lahu lahafizun nindina be tanga de koy nindina korosilina ka tangali de fulani nye kaina mankana ikera mugo sugu ye ni fengo fe monto ko yibado nindina kono nata kono ala bo kono aba bo kono ni mogo nyuma uye aba bo kono ni fajiru yere aba bo kono ni hari ni bidam go yere ala be nindina kroside ninka video kono na la qur'ana aya mi anya fo ala yo o sabatili ira anna folo ayere ko adda kono ko delatu lu bolo mawludula donc anya do ja hada made ngalo bidia ni ko yibanye chogo nenye ala detaye mimbe duskun kono ala ba nem pologoto nem bafo ayre da ya fo ko delela tulu boro mawludula kaba donc anya do ja ala de ko ale be dina ale de dina jigi ale de qur'ana jigi ale ba korosi ala ba ka dina korosi ala ka dina korosi do fule ninye min nyerebe aka bidiya ke ayre da ya fo ko delela ta bolo ala ni nyala ka dina korosili de o ma ja bada li haqqi illa dalal foy tena cinya ko fe ni filiteo afulana munu nyere fana bu dambe kata sunnama nu ye fe monto ka do dina kono nata kono aya ira kudu bake kaminke ko cide make sebo make ke delila tu bolo ala donc anana do hari sunna juguda ka fo ja min fule ni nye ko sunna dote nyire ciden ka sunna korosili de ni nye dina tangali de ala bolo hari e yire ka jugu ini min be nyogon sama ma o ka yire la ko ifule ka fenke ciden ma ke kira ma ke sheba ma ke delila ti bolo ala delila tu bolo ala fana uye kuma sugu be fo nin ko ina fo delila kuma sugu be sebeli sugu be uya ken nin ko ina fo delila kele qur'ana la masoro bolo delila kele ciden ka sunna la tu bolo delila kele sebo ka kuma la atu bolo dina fana yin sabade komi bunu khaymu ya fo chokomi doni yin sabade al ilmu qala allah qala rasuluhu qala sahabatu abanna ni yetara kuma fo ka sebeli ke na ten ni sabakono balima itabi bola bi ka jifa kono mako sitala alaka hakliman daman hali bi hada madew ayekunu nimbe hali bala bake ka haklima kunu de anya fo chogomi ni sunna kolo silende ko ni mogo mi nyana ko ebe ni sunna iba karide ube be kodo akono min ta kono ikera bidiya mogo ikera min bi dambe kata sunna ma ibi yere sege mogo site se kan ni sunna kari ede togo be cinya sunna togo nyuma sabatilembe to anola la tajalu ta'ifatu min ummati جاهرين على الحق لا يضرهم من خجلهم ولا من خالفهم حتى ياتي امر الله وهم على ذلك كده نيوفره اكو عليك منتون كم جما كلو تولي نو be cinyaka ku ka cinyayin fana ala gudde me ka cinyaka de ko jama kulu tewuli aleka manton la o be to manton la de fo jinya wuli ko jama kulu tewuli aleka manton la nu be cinyaka ala bu deme ka cinyaka fana
mɔgɔ min y'u dɛmɛli to ye o mɔgɔ mun y'u sɔsɔ k'o tɛ foyi tɔɔrɔ u ma fo ala yɛrɛ ka ɲamariya ka ni diɲɛ wuli ye balima o hadisa bɛ o mɔgɔ tɛ se nin sunna la koyi e de tɔgɔ de bɛ tiɲɛ e de bɛ lagosi e de ka taabolo bɛ lagosi a bɛ mɔntɔ ka taa ka fili ka bɔ sunna kɔnɔ ka bɔ diinɛ kɔnɔ diinɛ sabatilen tiɲɛ bɛ to a nɔ la ninnu ne ji kankaw de o wa ma jabadun fa yajhabu jufa ngalo kanka de do bidiya kanka de do ni jiwoyo nana kanka min b'a kan i bɛ bɔ min kalama kanka in bɛ taa de ji min bɛ mɔgɔw nafa o de bɛ sabati tiɲɛ ni ngalon ye o de a mankan cayara ngalon mankan cayara cogo cogo a jama cayara cogo cogo laban t'a la tiɲɛ in de bɛ laban a ye sabati tiɲɛ in de kan ale de bɛ laban an bɛ ala deli ala ka sunna ɲuman ala k'o yira an na min ye bidaw ye ala k'o yira an na ko nin ye bidaw ye ɲan b'an yɛrɛ kɔlɔsi u ma